Aya 26. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tɛnɛn su ye, hijiriya 1446, saharu saban, min ye hijira san kalo seginna, bi su ye o 18nan ye. Miladi nasaraw ka jate 2025, san kalo filanan, bi su ye o 17nan ye. An bɛ Dawudabugu masjid Rajago, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزل الذين جاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا إلى آخر الآيتين. قد تقدم أن بني قريظة لما قدمت جنود الأحزاب ونزلوا على المدينة نقضوا ما كان بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم من العهد. An y'a fɔ Ahajabu jamaba min n'u nana bi Madina kan, an y'a fɔ ka tɛmɛ, an ko yahudiya kabila dɔ tun bɛ Madina, u b'a f'u ma Banu Kureyza. Tuma min jamaba in nana, u ye lahidu guruja, lahidu min tun bɛ Banu Kureyza ni ani ciden ni ɲɔgɔn cɛ, kan'an kɛlɛ, an t'i kɛlɛ. O lahidu tun bɛ Banu Kureyza ni ciden cɛ. Tuma min jamaba in nana, lahidu min bɛ u ni ciden cɛ, u y'a bɔrɔtɔ, u farala jama in kan. Wa kana dhalika bi safarati Huyay bun Aqtab an-Nadiri lanahu Allah. Lahidu in gurujali ciden tun ye jɔn ye? Jɔn tun ye ciden ye Kurayisikankaw ani Banu Kurayza ni ɲɔgɔn cɛ? O ye Huyay ibn Aqtab. O fana ye yahudiya de ye, mais olu ye yahudiya kabila minnu ye, u b'a fɔ Bani Nedir. Bani Nedir ka mɔgɔ de y'a ye. Ale de tun ye ciden ye Kurayisi ka jama in ani Banu Kurayza ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka danga b'a kan. Dagala hisinahum walamu yajil bi shaydihim Kab bin Asadi hatta naqada li ahada. Min ye Huyay ibn Aqtab, ale de donna Banu Kurayza ka tangana kɔnɔ. Min sayasihim, o bɛna tafsiri aya la. Sayasi ye mun ye? Fɔlɔ la, kogo jan dɔ de, kogo jan, u b'a lamini dugu la, kogo min ni mɔgɔ tɛ se ka yɛlɛ a kan. U bɛ daba k'a la k'a da sɔgɔ pour kɛlɛbolo kana don u ka dugu kɔnɔ. Hisinu ye o de. Ni Huyay ibn Aqtab donna u ka tangana kɔnɔ, a donn'u ka kuuru in kɔnɔ. A ma wuli u ka huyewa ɲɛma nɔfɛ. O y'a sɔrɔ Banu Kureja olu ka ɲɛma ye jɔn ye? Kaabi buni Asadi. O y'a sɔrɔ Banu Kureja ka ɲɛma ye o de. Huyeyi buni Akitabi ma wuli a nɔfɛ n'a b'a nɛgɛ fo a ye lahidu guruja. Wa qala lahu fima qala, a ko a ma, Kaabi buni Asadi ma, a ye kuma minnu fɔ a ye, a y'a fɔ a kɔnɔ: wayhaka qad jituka bi ijji dahari. A ko Kaabi buni Asadi ma, a ko i ka hinɛ bɛ n na, n ye diɲɛ bonya bɛɛ nani ma, diɲɛ bonya, n ye diɲɛ bonya bɛɛ nani ma. Atayituka bi quraisi wa ahabisiha, ni quraisi n'a ka jama n'a ka kabilaw n'u o bɛɛ nana, wa katafanan wa atibaiha, ani katafana n'a ka tugubagaw n'u bɛɛ nana i ma. Wala yajaluna hahuna hatta yastasilu, hatta yastasilu Muhammada wa shahabahu. Awa, ni jama min nana ten, u tɛ bɔ yan abada fana dɛ, fo ka Muhammadu n'a ka sebaw bɛɛ ban k'u bɔ dugukolo kan pewu. Wa qala lahu Kaabu, e Kaabu ko a ma: bali wallahi ataytani bi julli dahari. A ko wallahi, ni diɲɛ ka dɔgɔyama bɛɛ de nana ne ma, diɲɛ bonya i ni o ma na ne ma dɛ, i ni diɲɛ dɔgɔyama de nana ne ma. Wayhaka ya Huyeyu innaka mas'umun fa da'ana minka. E a ko Huyeyu ka hinɛ banna, e filɛ ye pɔsɔni de, e ye mɔgɔ pɔsɔni de, pɔsɔni de ye an to ye, anw to ye, e ye pɔsɔni de. Falamu yazil yaftilu fi jiriwati wal kharibi hatta ajabahu. Mais Huyeyu ma wuli, a b'a kɛ k'a ka fɛɛrɛw n'a ka dabaliw de tigɛ Kaabu bin Asadi kama, fo Kaabu bin Asadi y'a jaabi, a sɔnna a ta ma. Arabu bolo, yaftilu fi jiriwati wal kharibi, jiriwati wal kharibi ye mun ye? A ka fɛɛrɛw, a ka fɛɛrɛw n'a ka nɛgɛliw sugu bɛɛ, a y'a bɛɛ kɛ fo Kaabu bin Asadi y'a jaabi, a ye lahidu guruja. Wastarata lahu Huyay in jahaba li ahjab walam yakunu min amrihim shay'un an yadkhula mahum fil hisni fayakunu lahu uswatuhum. O min ye Huyay, a ye lahidu, a ye sarati ta Kaabu bin Asadi ye. A ko ni jamaba in taara, n'u ma se ka foyi kɛ, i k'i ka hakili sigi, ne bɛ don ka fara i kan i ka kuru kɔnɔ yan, ni i bɛ kɛ kelen ye. Falamma nagadati Qurayzatu, tuma ni Bani Qurayz u ye lahidu guruja, wa balaga jalika Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, o sera ciden ma, sahu wa saqqa alayhi wa alal muslimina jidda. Min ye Kaabu bin Alasar kɔni ye lahidu guruja, u ye bin Akitabi sayira ka sarata kan, ni jamaba in taara, n'u ma se ka fɛn kɛ, n bɛ fara i kan i ka kuru kɔnɔ. O Kaabu bin Asar, Banu Kureja kɔni lahidu gurujara. Tuma Banu Kureja lahidu in guruja, o sera ciden ma. Aa, o ye ciden nisɔngoya kosɛbɛ, o gɛlɛyara ciden kan kosɛbɛ, ani silamɛw nin gɛlɛyar'u kan kosɛbɛ. Falamma ayyadahu Allahu ta'ala wa nasarahu wa kabbatan al-ada. Mais tuma min Ala y'a ka ciden sɛnbɛntiya k'a dɛmɛ ka kafiru dɔgɔya, waraddahum khaibina bi aqsari safqati, Ala y'u sagi, u jigi lankolon ye, u ni ɛwa sanni feere sagira, sanni feere min ni pɛridi b'a la kosɛbɛ. Maana u ka ko ye, u ni pɛridi sagira, u jigi lankolonyalen sagira, u pɛridira u ka ko in na. Waraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila almadinati muayyida, muayyada mansura. Ciden sagira ka na Madina kɔnɔ, a sɛnbɛntiyalen, a dɛmɛlen. Wada nasu silaha, mɔgɔw ye bamuru bila. Maana alhajabu kɛlɛ in bannen, ciden sagira ka na Madina kɔnɔna na, mɔgɔw ye bamuru bila. فبينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل من وشاء تلك المرابطة في بيت أم سلمة أم سلمة رضي الله عنها ciden nale a bɛ ko ciden ye tile hakɛ min kɛ n'a bɛ madina kɛnɛmana la ka wo tangali min kɛ pour kafiru kana don madina a ye tile hakɛ min kɛ o la nɔgɔ minnu y'a sɔrɔ o la tuma min a nana donna an ba umu salamata fɛ a b'a kɛ k'a ko ka bɔ o nɔgɔw ma ka ciden to koli la iji tabadda lahu jibrilu alayhi salam jibrilu bɔra kɛnɛ kan ciden ye ala ka kisi bɛ jibrilu kan mutaajira bi imamati min istibrahi ala baglatin alayha katifatu min dibas jibrilu bɔra kɛnɛ kan ciden ye k'a to koli la mutaajira bi imamati ka jalamugu meleke a kun na ten mutaajira ye mun ye n'i ye jalamugu meleke i kun na i ma dɔ bɔ i kan kɔrɔ i ma dɔ bɔ i kan kɔrɔ ka meleke i kun na ten dɔrɔn jibirila bangera ciden jalamugu melekelen b'a kun na ten a bangera ciden ye min istibra jalamugu a bɛ jalamugu ye fɛn de hariri harira istibraq ye harira harira n'u y'a dila a misɛnman ala bagalati a tun bɛ ɛwa faliba de kan fana jibril tun bɛ faliba de kan alayha katifatu min dibaz ɛwa tapi dɔ de bɛ fali in kan tapi in fana harira dilalen u b'a fɔ a ma harira sugu dɔ b'a dilalen tapi u b'a fɔ dibaz o de tun bɛ fali in kan tapi a tun b'o de kan dɔnnikɛbaaw ni hadisa sarubaga ko an bɛ hakilijigi dɔ kɛ yan nin kɔrɔ tɛ ko harira a dagara parce que ciden ye hadisa dɔ nati a ko harira ni sanu o haramuyara ale ka mantonw cɛ kan o dagara u ka muso ye bon jibirira tɛ se ka don o kɔnɔ k'a fɔ jibirira yɛrɛ ka faliba faliba ɛwa harira tapi de tun b'a kan harira jalamugu tun b'a la o la o y'a yira n na harira dagalen don ko ayi harira haramuyara mɔgɔ minnu bolo ciden ka mantonw la jibirilu donnen t'o la dɛ ciden ko ale ka mantonw hadamadenw de faqala awadagta silaha ya rasulallah jibrila y'a bange ciden ye a bɛ faliba in kan nin cogo la jalamuru melekelen bɛ kun na e a ko ciden ma a ko ala ka ciden e ye bamuru bila de wa qala sallallahu alaihi wasallam naam a ciden ko a ko ne kɔni ye bamuru bila qala jibrila ko lakinna almalaikata lam tadaw aslihataha awa ko malikaw kɔni m'u ka bamuru bila malikaw kɔni anw m'an ka bamuru bila wa haja li ana urujui min talibil qawmi sisan de n sagitɔ filɛ ka bɔ mɔgɔw ɲinini na jamaba in n sagitɔ filɛ ka b'u ɲinini yɔrɔ de la sisan summa qala o kɔfɛ jibrila ko inna allaha ya'muruka an tanhada ila bani quraijata o kɔfɛ jibrila ko ciden ma ayiwa a ko ala y'i yamaruya ko sisan i ka tarabaso sisan i ka wuli i ka taa banu kureja wa fi riwayati faqala lahu ajiraka min mukhatili aw da'atum silaha abo a ko ciden ma riwaya dɔ la hadisa na cogo dɔ la jibrila ko ciden ma yala mɔgɔ dɔ de ye ujura di e ma ko i ka kɛlɛ bila ou bien aw ye bamuru bila de wa jɔn ye ujura di e ma ko e ka kɛlɛ bila yala ujura de dira e ma ko e ka kɛlɛ bila wa ou bien ujura dɔ de dira e ma ko e ka bamuru bila kala naam ciden ko hɔn ujura dɔ de dira ne ma ko n ka kɛlɛ bila n ka bamuru bila kala jibira ko lakinna lam nada aslihatana ba'du ayiwa ko malikaw kɔni m'an ka bamuru bila fɔlɔ a ka malikaw kɔni ma bamuru bila inhad ila haulai qala sallallahu alaihi wasallam ayna ayiwa jibrila ko taa ni mɔgɔw nɔfɛ taa ni mɔgɔw fɛ ciden ko min qala banu qurayja jibrila ko banu qurayja fa inna allaha ta'ala amarani an ujalijila alayhim n tigi ala ye n yamaruya ko n k'u layɛrɛyɛrɛ n k'u siran Taw fɛ n tigi Ala y'u yamaruya kun k'u lasiran. Fanahada rasulullah sallallahu alaihi wasallam min fawrihi, o yɔrɔnin bɛɛ ciden wulila, a wulila o yɔrɔnin bɛɛ teliya la. Wa amara nasa bil masir ila bani qurayjata, ciden ye mɔgɔw yamaruya ko bɛɛ ka taa bani qurayja, bɛɛ ka taa yen. Wa kanat ala amyali min al madinati wa jalika ba'da salatu juhuri. Banu qurayja ewa kilo jama damadɔ de tun bɛ ani madina cɛ, mila damadɔ de tun bɛ ani madina cɛ. Ewa ko in kɛra salli fana kɔfɛ de fana, yamaruya dira ciden ma salli fana kɔfɛ de ko bɛɛ ka bɔ ka taa banu qurayja. Wa qala ciden ko la yusalliyanna ahadun minkum li asra illa fi banu qurayja. Awa a ko mɔgɔ si kana lagasara salli aw la n'a ma se banu qurayja dɛ. Kilo damadɔ de tun bɛ banu qurayja tun bɛ yɔrɔ min madina ani madina cɛ, kilo damadɔ de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. A kɛra salli fana kɔfɛ. Awa ciden ko bɛɛ k'i ɲɛsin banu qurayja ma, mɔgɔ si kana lagasara salli n'i ma se banu qurayja. Fasara nasu fa adrakatuhum salatu fi tariqi. Awa mɔgɔw ye taamana, mɔgɔw ye sira minɛ, mɛ lagasara sera k'u to sira la, u ma se banu qurayja. Fasalla ba'duhum fi tariqi wa qalu lam yurid minna rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa tazil al masir. Lagasara sere k'u to sira la, dɔw sallira. U ko n'i y'a ye ciden ko an kana lagasara salli n'an ma se banu qurayja, a y'o fɔ n ye de pour an bɛ se ka taama in teliya cogo min. Mɛ a laɲini tɛ ko ni lagasara sera an kana salli, o tɛ. A y'a fɔ de ko an ka teriya taama in na de. U minnu y'a faamu nin cogo la, olu sallira sira la. Wa qala akharuna la nusalliha illa fi bani qurayja. Awa jamakulu dɔw fana tɛ, mɔgɔw dɔw fana ko aw ko anw tɛ salli n'an ma se banu qurayja dɛ, parce que ciden y'o de fɔ. Falam ya'nif wahidan min al-fariqayn, jamakulu fila si ma tigi jalaki, si ma si jalaki. Minnu y'a faamu a fɔra de an kan sen de teliya, mɛ ni salli wagati kɔni sera, salli wagati ye salli wagati de, an ka salli, olu sallira. Minnu y'a faamu ciden ko an kana salli n'an ma se banu qurayja, n'anw ma se banu qurayja an tɛ salli, olu y'a bila. U sera banu qurayja, u sallira, ma si ma si jalaki. Wa u b'a fɔ ninnu de ma masailatu istihadiya. Ni nasu nana, kurana aya dɔ nana ou bien hadisa dɔ nana, ulama li mustahidina, dɔnnikɛbaga minnu ni yɛrɛ jija minan sabatira o la, saratiw sabatira o la, e ye aya in faamu nin cogo de la, e ɲɔgɔnna dɔnnikɛbaga mustahidu ye aya in faamu nin cogo de la, ni a ye dalilaw yira ɲɔgɔn na, nin ka dalilaw nin ka hakilina ma min e la n'i ka istihadu ye, e fana ka hakilina ma min nin na n'a ka istihadu ye, a si bɛɛ bɛ se ka to i ta kan. Kelen si kana kelen kɛ firibanti ye, kelen si kana kelen kɛ biriya mɔgɔ ye, parce que nasun tahatamilu wa tahatamilu, a bɛ se ka kɛ e ta ye, a bɛ se ka kɛ ne ta ye, wala si tɛ si jalaki nin na. U b'a fɔ nin de ma bon ikhtilafu tanawui, maana dalilaw na cogo la, dalila bɛ se ka kɛ nin ye, a bɛ se ka kɛ nin ye. Masala istihadiya si tɛ si jalaki. A misaliya filɛ haran ka dɔnnikɛmabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ibun Baji bolo, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye farida salli to ye k'i tugu ka to ye, i tɛ salli tahawuna, i ye kafiri ye. Sheikh Albani bolo, ni mɔgɔ min ye farida salli to ye k'i tugu ka to ye tahawuna, mɛ a b'i bolo farida salli ye farida de, Ala ka farida de ye, mɛ i y'a to ye tahawuna, i m'a salli, tɛ kafiri ye, mɛ i ye junububatigi ye. Mɛ minnu ko n'i y'a to ye tahawuna i ye kafiri ye, minnu ko n'i y'a to ye tahawuna i tɛ kafiri ye, ninnu ma ninnu kɛ khawariju ye, ninnu ma ninnu kɛ murujiya ye. Tahawuna maana nɔgɔya ma ko t'a la, ka fɛgɛya kɔ, ka salli fɛgɛya, ka salli ko fɛgɛya, k'a to yen dɔrɔn tahawuna, ka salli ko fɛgɛya, i y'a to yen o de kama, salli ko fɛgɛyalen don i bolo, mɛ i m'a to yen ko farida tɛ, i m'a ka faridaya nankariya. Ibnu Baji ninnu bolo ye kafiri ye, olu n'a ɲɔgɔnnaw. Sheikh Albani fana n'a ɲɔgɔnnaw, olu ko i tɛ kafiriya. Mɛ Ibn Baji ninnu ma Sheikh Albani ninnu kɛ murujiya ye, Sheikh Albani ninnu fana ma bunbaji ninnu kɛ ka ɛwa kawariju ye. Donc u b'a fɔ ninnu de ma masailatul ikhtilafiya ijtihadiya, wala n'a ye delilaw yira ɲɔgɔn na, ni nin ta minna e la, a giriyara i bolo, i bɛ se k'i ta bila k'a ta ta. A ou bien nin ta, e ye nin ka delilaw ye, giriyara i bolo, i bɛ se k'i ta bila k'ale ta ta. Mais e bolo nin ka delilaw ma min e la, nin fana bolo a ka delilaw ma min e la, a kelen kelen tora i ta kan, fɛn t'aw kan, jalaki ta si kana si jalaki. U b'a fɔ nin de ma masailatul ijtihadiya. Bon, o de ɲɔgɔnna filɛ nin ye depuis seyebaw tile la, ni ɲɔgɔnna kɛra ye. Minnu ye ciden ka kuma faamu, a y'a fɔ pour an kan sen teliya de, mais ni sali wagati sera, an ka sali, olu salira. Ɛ, hadisa in bɛ se k'a fana ta, o o tɛ ciden ka kuma bɛ se k'o ta. O bon, minnu fana ko a ko de n'an ma se Banu Kureja, an kana sali, anw tɛ sali n'an ma se Banu Kureja, yala ciden ka kuma tɛ se k'o fana ta? A bɛ se k'o fana ta. Wala kelen kelen ye baara kɛ n'u ka yɛrɛ jija ye, si ma si jalaki. Mais k'a sɔrɔ minnu salira sira la, olu de bɛ tiɲɛ kan. Minnu salira sira la, olu de bɛ tiɲɛ kan, mais si ma si jalaki. Wattabi'ahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa, ciden yɛrɛ tugur'u kɔ tuma min ciden ye silamɛw ɲamariya ten, ko mɔgɔw ɲamari ten ko bɛɛ ka bɔ ka ɲɛsin Banu Kureja, a kana lagasara sali n'a ma se Banu Kureja dɛ. Bɛɛ bɔra lagasara selen, dɔw salira lagasara selen, dɔw fana y'a bila, u sera Banu Kureja, u salira, si ma si jalaki. Ciden yɛrɛ tugur'u kɔ ka taa u nɔfɛ. Wagani istaqlafa alal madinati ibna Ummi Maktum radiyallahu anhu. Ciden ye Abdullahi ibn Maktum bila nɔ la Madina, a y'a bila nɔ la Madina misiri la, ale ka salli ni mɔgɔw ye. Wata arayata li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ciden ye drapeau di, kɛlɛ drapeau di Ali ibn Abi Talib ma. Summa najalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hasarahum 25 laylata. O kɔfɛ, ciden taara jigin u da la. Ciden ye daga dɔw da la k'u kale, ka daga dɔw da la ka sigi u da la tile 25, su 25, ciden sigilen b'u da la yen. Falamma tala alayhim alhalu najalu ala hukmi Saad ibn Muaz sayyid al-Aws radiyallahu anhu. Tuma min ni ko in a janyana u kan, su 25, daga ba aw da la, ciden sigilen b'u da la, u tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si. Tuma min nin ko in janyana u kan, awa, u ko ciden ma, Saadu bin Muazu, anw bɛ jigin o ka kiiri kan, maana an y'an ka ko di Saadu bin Muazu ma, n'o ye min fɔ an ka ko la, i k'o kɛ. Li'annahum kanu hulafa'ahum fil jahiliyati, parce que min ye al-Aws, olu ka ɲɛma de Saadu bin Muaz. Al-Awsi kaliɲɔgɔnya de tun bɛ olu ni Banu Kureja ni ɲɔgɔn cɛ jahiliya la. A bɛ komi Bani Nediri, kaliɲɔgɔnya tun bɛ olu ni Kajaraji ni ɲɔgɔn cɛ. Olu jiginna Abdullahi ibn Ubay ibn Salulu ka kiiri k'ale munafaki de, a ye bɔda di olu ma, u bɔra. Ben ninnu fana ɲana, bɛna fɔ kuma kɔnɔ ka taa, ninnu fana ɲana, Saadu bin Muaju ye olu ka kaliɲɔgɔn ye. Abdullahi ibn Ubay ye min kɛ a ka kaliɲɔgɔnw ye, Saadu b'o ɲɔgɔnna kɛ olu fana ye, u na bɔda sɔrɔ. Olu m'a dɔn ko Abdullahi ibn Ubay tun ye munafaki de ye, mais Saadu bin Muaju ye mumini de. U ko bɛ jigin Saadu bin Muaju ka kiiri kan, parce que u ka kaliɲɔgɔn de don jahiliya la. Wa taqadu annahu yuhsinu ilayhim fi jalika. Olu jate la, Saadu bin Muaju bɛ ɲumanya kɛ ka tuma a bɛ ɲa u ma de, kama fala Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ibn Salul fi mawalihi Banu Qaynuqai hina asalqahum min rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Olu y'a miiri Saadu bin Muaju bɛ ɲuman kɛ olu ka ko la, komi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ale fana ka awa bisi ɲɔgɔnw Banu Qaynuqai, tuma min a y'u pɔlɔgɔtɔ k'o bɔ ciden bolo, olu ɲana Saadu bin Muaju fana b'o ɲɔgɔnna kɛ k'u pɔlɔgɔtɔ ka bɔ ciden bolo de, komi Abdullahi ibn Ubay y'a kɛ cogo min. Fajanna haulai, ninnu y'a jigin anna Sa'adan sayafalu fihim kama fala ibn Ubay fi ulaika. Olu jigi la Abdulayi ibn Ubay ye min kɛ Banu Kaynuka ye ani Bani Nadiri, olu jate la Saadu bunu Muazu fana b'o ɲɔgɔnna de kɛ olu ye. Walamu ya'lamu, mais olu m'a dɔn anna Saada radiyallahu anhu, k'a fɔ Saada Ala ka jɛ ka bɔ a ma, kana qad asabahu sahamu fi akhalihi ayama al-khandaqi fakawahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhalihi. Mais olu m'a miiri, olu tun m'a dɔn ko Saadu bunu Muazu kandaki kɛlɛ biɲɛ y'a sɔrɔ a ka ɛwa bolo fasaba bile biɲɛ tun y'o sɔrɔ k'o tigɛ. Saadu bunu Muazu bolo fasaba biɲɛ tun y'o sɔrɔ k'o tigɛ. Ciden ye ɛwa a jani ni tasuma ye. Wa anzalahu fi qubbati fil masjidi liyawudahu. Tuma min ciden y'o kɛ, Saadu bunu Muazu ka biɲɛ ba min fasa, a fasaba min tigɛra, n ko biɲɛ fasa, tuma min a ka bolo fasaba min tigɛra, ciden ye a jani ni tasuma ye. O ciden ye ɛwa tantan dɔ dila a ka misiri kɔnɔ ka Saadi bila o kɔnɔ pour a bɛ to ka Saadi fɔ cogo min. Mais a y'a sɔrɔ Banu Kureja tɛ nin kalama, pour a ka Saadi fɔ min karibi a masurunyali la, pour Saadu ka gɛrɛ a la ka to ka fɔ. Wa qala Saadu radiyallahu anhu fima daa bihi, ka Saadu to wali halala, a ye duwawu min fɔ, a ye duwawu mun kɛ, a y'a a fɔ duwawu in kɔnɔ: Allahumma in kunta abghayta min harabi Quraishi shay'an fa abqini laha. A y'a sɔrɔ Saadu ye nin duwawu kɛ, a ko n tigi Ala, n'a y'a sɔrɔ Quraishi ka kɛlɛ wɛrɛ bɛ yen, a ka kɛlɛ ma ban, i ye Quraishi ka kɛlɛ dɔ tɔ bɛ yen, ayiwa i bɛ n to o ye, n k'o kɛlɛ kɛ. N'a y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ yen, Quraishi ka kɛlɛ tɔ bɛ hali bi, i bɛ n to o ye, n b'o kɛlɛ kɛ. Wa in kunta wada'ata wada'ita alharba baynana wa baynahum fa afjurha wa la tamuttuni hatta tuqirra ayni min bani Qurayza. Mais n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ banna an ni Qurayshi cɛ, min ne n ka joli in ye, i k'i ka joli in jida, joli ka bɔ, i ka joli in jida, a ka joli ka bɔ, mais kan'i sa abada fo i k'i ɲɛ suma ni Banu Qurayza. Saadu tun ye nin dɔw fɔ. Fastajaba Allahu taala du'aahu, Ala masa min kɔrɔtalen don, a y'a ka duwawu in jaabi. Wa qadara alayhim in nazalu ala hukumi, a y'a latigɛ u kan tuma min u jiginna Saadu ka kiiri kan, bi ikhtiyarihim, n'u yɛrɛ ka laɲini. A y'a latigɛ, Ala y'a latigɛ Banu Qurayza kan, u yɛrɛ ka jigin Saadu kiiriw kan n'u ka yɛrɛ ka sɔn ka sugantiya ye. Talaba min tilqai anfusihim, u yɛrɛ de y'a ɲini dɛ, mɔgɔ si m'a ɲini u fɛ, u yɛrɛ de y'a ɲini ciden fɛ ko olu ka jigin Saadu ka kiiri kan. Fa inda zalika, o yɔrɔ istida'ahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam min almadinati liyahkuma fihim, liyahkuma fihim. Nin yɔrɔ la ciden y'a ɲini dɔw fɛ k'u ka taa Saadu wele ka bɔ Madina ka na, parce que a y'a sɔrɔ ale ma taa Banu Qurayza, a bananen dɔ bɛ misiri kɔnɔ. Ciden ko ka taa wele u ka na a ka kiiri tigɛ ninnu ka ko la, Banu Qurayza ka ko la. Falamma aqbala huwa rakib ala al-himar qad utiu lahu alayhi, tuma min u ni Saadu nana a bɛ fali kan, u y'a sɔrɔ u ye awa fɛn dɔ bila fali kan ka sigi o kan ka na. Utiu lahu alayhi jala li aus yalwujuna bihi, tuma min n'a nana ka yɛlɛ fali in kan, u n'a ɲɛsira jama na Banu Qurayza, ale Awsi ale yɛrɛ ka kabila mɔgɔw han, olu kɛra u bɛ miru miru a kɛrɛfɛ. O yaquluna, u b'a fɔ: ya Saadu innahum mawalika fa ahsin fihim. Saadu, Banu Qurayza i ka bisi ɲɔgɔnw de don, kiiri ɲa u ka ko la dɛ, ɲa u ma dɛ, i ka bisi ɲɔgɔnw de don, ɲa u ma dɛ. A yɛrɛ ka kabila mɔgɔw b'a kɛ ka miru miru a la fari kɛrɛfɛ ka nin fɔ a ye: ɲa u ma dɛ, i ka bisi ɲɔgɔnw de don. O yurafiqunahu alayhim, u b'a ɲini a fɛ ko a ka hinɛ u la. O yu'attafunahu, a ka ɛwa ɛwa mɔgɔ mɔgɔ ka ɛwa u lahinɛ, u b'a kɛ ka a ɲamara n'o ye. Wa huwa sakitu la yaruddu alayhim, ale kɔni dalen don, a t'a kɛ ka kuma su sagu ma. Hinɛ u la dɛ, ɲuman k'u ye dɛ, i ka bisi ɲɔgɔnw de don, hinɛ u ma, ɲuman k'u ye dɛ, u ka kow nɔgɔya, nɔgɔya k'u ye. U b'a kɛ ka nin f'a ye, a da dɛlɛ, a ma foyi sagu ma. Falamma aksaru alayhi qala radiyallahu anhu, tuma mun ye kuma caya ka kuma cayara a nɔfɛ, a k'u ma, Ala ka diɲɛ ma, laqad ana lisadi allan ta'khujahu fillahi lawmata la'im. Ayiwa, a ko a surunyana Sadu ma sa, Sadu kana sira foyi ye Ala ka, Sadu kana sira jalagikɛla si ka jalagi ye Ala ko la. Maana Sadu sera degré ma, Sadu man ka, Sadu sera degré ma, fɛn dɔ surunyana Sadu ma, Sadu man ka sira jalagikɛla si ka jalagi ye Ala ka ko la. Jalakila si ka jalagi man ka Sadu mina Ala ka ko la. Tuma min a ye nin fɔ, fa arafu annahu khayra mustabiqihim, u yɛrɛ y'a dɔn ko Sadu tɛ mɔgɔ ninnu tɔ ye. Tuma min a ye nin fɔ, y'a dɔn ko a t'u tɔ ye. Falamma dana min alqaymati allati fiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qumu ila sayyidikum. Tuma mun ni Sadu nana fali la, ciden bɛ tanta min kɔrɔ, u gɛrɛyara tanta in na, u surunyana tanta in ma. Ayiwa, ciden ko, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, a ko aw sigankaw ma, a ko qumu ila sayyidikum, a ye wuli ka taa ka ɲɛma ma min ye Sadu ye. Maana a ye wuli ka dɛmɛ ka jigi fali in kan. Donc u ko nin yɔrɔ la, komi an tɛ hadisa yɔrɔ la, mais nin yɔrɔ la, hadamaden ka wuli hadamaden ye, dɔnnikɛbaaw y'a tila tila yɔrɔ ma saba: qiyamu ila rajuli, wa qiyamu ala rajuli, wa qiyamu lirajuli. Nin cogoya saba de don. Qiyamu ila rajuli, baasi t'o la. Maana mɔgɔ dɔ nalen don sisan, an ka wuli k'a kunbɛn, ou bien a tilenna, a b'a fɛ kan fɔ, an ka wuli k'a kunbɛn, an n'a ka ɲɔgɔn fɔ, ou bien an k'a fɔ, baasi t'o la, baasi t'o la. U b'o delila kɛ Sadu ta ye, qumu ila sayyidikum. Laɲini ye mun ye? A ye wuli ka kunbɛn k'a fɔ, a k'a dɛmɛ ka jigin. Ani fana Kaabu bun Maliki, tuma min Ala ye tubu k'u ye, a ko ale nane misiri la, ko Telehata bun Ubedi bɛn wulila k'ale kunbɛn, k'ale fo ka tare tare. Maana ka wuli ka mɔgɔ kunbɛn k'a fɔ, baasi t'o la dɛ. Nin ye fɔlɔ ye, qiyamun ala rajuli. Filanan, k'i jɔ mɔgɔ kan pour Ala ta kɔfɛ, k'a garadi, k'a kɔlɔsi, pour i bɛ siran ani mɔgɔ jugu dɔ ma, baasi t'o fana la. Mughirata bunu Sabata y'o kɛ ciden ye. Ɛwa, Hudubiya san, tuma min kafiru tun b'u ka cidenw ci ka na ciden ma, a n'a ka bamuru jɔra ciden kun na pour ka ciden garadi, mɔgɔ kana kojugu k'a la. Hari ni mɔgɔ min y'a bolo sama ka taa ciden bonbosi ma, a b'a ka bamuru kun kɛ ka a bolo gosi, kiriya da kan ni rasulillah, i bolo ma bɔ ciden ma. Donc ka jɔ mɔgɔ kan k'a garadi Ala ta kɔfɛ, k'a kɔlɔsi n'i bɛ sira ani mɔgɔ dɔ ye ou bien jugu dɔ ye, baasi t'o la. U b'a fɔ o ma qiyam ala rajuli. Nin fana dagara. Sabanan, qiyamu lirajuli. Nin de ye haramu ye: k'i jɔ mɔgɔ ye pour i b'a bonya n'a ye. K'i jɔ mɔgɔ ye, ni mɔgɔ nana, e ma wuli ka kunbɛn, e ma wuli k'a fɔ, mais ni aw bɛ yɔrɔ la sisan, a sigilen don, ni mɔgɔ dɔ donna aw ka dɔrɔn, bɛɛ bɛ wuli ka jɔ dɔɔnin, o kɔfɛ aw bɛ sigi. Qiyamu lirajuli, nin tɛ bɛn. Ciden ko nin de ma: man ahabba an yatamassala lahu rajulu qiyaman falyatabawwa maqadahu minan nar. Ciden ko ni mɔgɔ min y'a kanu, ni e nana yɔrɔ la, mɔgɔ ka wuli ka jɔ i ye k'i bonya n'o ye, ciden ko i yɛrɛ k'i ka sigiyɔrɔ labɛn jahanaba kɔnɔ, i ka sigiyɔrɔ labɛn jahanaba kɔnɔ. Donc nin tɛ bɛn. Anasi bunu Maliki ko sɛbɛw tun bɛ ciden fo, tun b'a bonya, mais u yɛrɛ b'a dɔn ni ciden nana ka wuli ka jɔ a ye, o man di ciden ye, u tun t'a kɛ. Sɛbɛw tun t'a kɛ. Komi n'a bɛ kalanyɔrɔw dɔw la, a bɛ hali madarasa karamɔgɔw ni kalanyɔrɔw dɔw la, ni karamɔgɔ donna kilasi kɔnɔ dɔrɔn, kalandenw bɛ wuli ka jɔ a ye, o tɛ bɛn. O ye haramu ye. Mais dɔnnikɛbaaw ko ni e bɛ yɔrɔ min, n'i m'a kɛ karamɔgɔ min ye, ou bien aw bɛ faama yɔrɔw de la, a laada bɛ yen, n'a nana bɛɛ wulila ka jɔ, ni e b'a dɔn n'i ma wuli ka jɔ, dɔgɔyama de b'i sɔrɔ a la. Mɔgɔ kan'i yɛrɛ dɔgɔya. Ninnu bɛ don darura ni karabali kɔnɔ, i wuli k'a kɛ, fɛn tɛ e kan. Min y'i yamaruya ko i k'a kɛ, a ka di min ye k'a kɛ, junubu b'o de la, fɛn tɛ e kan. Kalanden fana, ni e y'a dɔn ko n'i ma wuli karamɔgɔ min ye, a b'a tigɛ ka bɔ n kun examen wagati la, parce que a bɛ n jate ko jogo lankolontigi de ye, n tɛ karamɔgɔ bonya, a b'a tigɛ n kun. N'i yɛrɛ y'o dɔn, dɔnnikɛbaaw ko e bɛ wuli, fɛn tɛ e kan. Mais a ka sɔrɔ a kɔniyalen b'i dusukun kɔnɔ, a ka sɔrɔ a kɔniyalen bɛ dusukun kɔnɔ. Bon, donc i b'a kɛ min ye sisan, junubu bɛ o de la. Mɔgɔw ka ninnu faamu k'a fɔ nin sugu silamɛ sariya y'a haramuya, ne t'a kɛ mɔgɔ si ye. E bɛ bɔ min kalama faama yɔrɔ dɔw la, i n'a b'a kɛ, i bɛ bɔ min kalama, i n'i bolo fila firi kɔfɛ ka siri bɛɛ ɲana, o dɔgɔyama jɔn y'a las'i ma? E yɛrɛ de y'o yɛrɛ o lasi yɛrɛ ma. Mɔgɔw ka ninnu kɔlɔsi. Ko dɔ bɛ i b'a kɔniya i dusukun kɔnɔ, i b'a kɛ pour fitina kan'i sɔrɔ, bɛ dɔgɔyama kan'i sɔrɔ. Dɔnnikɛbaaw k'o bɔda ye o de. Mais min ko i k'a k'a ye, junubu b'o la. Donc nin cogoya saba de don. Donc Sadu ta ye de ka wuli k'a fɔ ka dɛmɛ ka jigi fali kan. Faqama ilayhi almuslimun fa anzaluhu ijaman wa ikraman wa ihtiraman lahu. Imaye silamɛw wulila ka taa Sadu ma k'a jigin k'a bɔ a ka fali ka bonya ani karama kosɔn, wa ihtirama lahu fi mahalli wilayatihi, ani ka lahoroma, parce que yɔrɔ min ni a ɲɛmaya ko min ni ko min tigiya dira a ma, nka n'a bilala ko min na, a bilala ko min na, ka bonya ni o kan, ka karama o kan. Liyakuna anfaza li hukmihi fihim. Silamɛw fana ye nin kɛ mun na? Pour Sadu a ka kiiri min bɛ ninnu kan, k'a bɔ a sira fɛ. O fana y'a bonya ka karama jɔyɔrɔ min dira ma, ka bonya kan, ka karama kan, pour a ka jɔyɔrɔ in kɛ ka ɲɛ. O fana ye nin kɛ. Falamma jalasa qala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuma min Sadu sigira, ciden ko a ma, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, inna haulai wa asara ilayhim. Ciden ko nunu, a ye koriya kɛ ka taa Banu Kurayza ma, qad nazalu ala hukumika fahkumu fihim bima sita. Ciden ko nunu, a ye koriya kɛ ka taa Banu Kurayza ma, ayiwa, a ko nunu jiginna e ka kiiri de kan, ayiwa, kiiri tigɛ u ka ko la cogo min y'i diya. Faqala radiyallahu anhu wa hukmin nafiju alayhim. Sadu ko Ala ka jɛ ka bɔ a ma, a ko yala ni ne ye kiiri min fɔ ninnu ka, kiiri bɛ boli ka wa? Kiiri a bɛ boli u kan wa? Qala naam. Ciden ko n'i ye kiiri min tigɛ u kan, kiiri bɛ boli u kan. Qala wala man fi hadihi liqaymati? Qala naam. A ko hari mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin tanta in kɔrɔ, ni ne ye kiiri min tigɛ ninnu kan, kiiri bɛ b'o sira fɔ a bɛɛ fɛ wa? Mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin tantan kɔrɔ wa? Ciden ko ɔhɔn. Qala wala man hahuna wa sara ila janibi alladhi fihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mu'aridu bi wajhihi an rasulullah sallallahu alaihi wasallam idlalan wa ikraman wa ijama. O ciden bɛ fa min na, a ye koriya kɛ ka t'o ma, mais a ma sɔn ka ɲɛsin ciden ma, ciden bonya na karama kosɔn, a y'a a ɲɛ yɛlɛma ten. Mɔgɔ minnu bɛ yan fana, a ma sɔn ka ciden lajɛ ka kora kɛ ka taa ma, ciden karama na bonya kosɔn, a y'a bolo ɲɛsin o fan ma. Mɔgɔ minnu bɛ yan fana, ni ne ye kiiri min tigɛ ninnu kan, o kiiri in bolili bɛ olu fana kan, kiiri in bɛ bɔ olu kan fana, kiiri in bɛ bɔ kan olu fana fɛ wa? A kan bɛ ciden kɔtɛ masa, ciden yɛrɛ masa, mais a ma sɔn ka ciden lajɛ karama na bonya bolo. Faqala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ciden ko ɔhɔn, ni kɔni ye kiiri min fɔ ne kan, hari minnu bɛ yan, an bɛɛ b'o de kan, an bɛɛ de bɛ kiiri in boli kan. Faqala radiyallahu anhu, Sadu ko Ala ka jɛ ka bɔ a ma, ko ne ka kiiri ye mun ye? Inni ahkum an taqtula muqatilatahum wa tusbiya juriyatahum wa amwalahum. Ayiwa, ko ne ka kiiri ye mun ye? Mɔgɔ o mɔgɔ sera kɛlɛ de la ninnu na, kɛlɛ cɛ, an ka bɛɛ faga. Minnu ye u ka denw an'u ka nafolo, an ka bɛɛ minɛ u la, an ka taa na bɛɛ, silamɛw ka bɛɛ ta, u kɛlɛcɛ bɛɛ ka faga, an k'u denw n'u ka nafolow ta. Faqala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuma min a ye nin fɔ, Ala ka ciden ko a ma, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, laqad hakamta bi hukmi llahi taala min fawqi sab'atin aw khi'atin. A ko wallahi, a ko i filɛ ka kiiri tigɛ, kiiri min tigɛ ninnu na, i ye kiiri tigɛ ni Ala ka kiiri ye, masa min bɛ sankaba 7 sanfɛ, masa min bɛ sankaba 7 sanfɛ, Ala min bɛ sankaba 7 sanfɛ, i ye kiiri tigɛ n'o kiiri, o ka kiiri de ye. O fi riwayati laqad hakamta bi hukmillahi, a nana na cogo dɔ la, wallahi, i ye kiiri tigɛ ninnu ka ko la ni Ala ka kiiri de. Summa amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil akhadidi fa quddati fil ardi. O kɔfɛ, ciden k'u ka dingɛw sen dugukolo kɔnɔ, u ka dingɛw sen, u ye dingɛw sen. Wajiya bihim muktafina fa daraba anahum, u nana n'u ye u sirilen, ciden y'u u kanw tigɛ k'u b'o la, u n'u sirilen, u nana y'u kanw tigɛ. Wa kanu ma bayna sabumi'ati ila samanimi'ati, mɔgɔ min fagara, o tun bɛ jate hakɛ min ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ 700 ka taa mɔgɔ 800, o de fagara y'a don Banu Kurayza kɛlɛcɛw, 700 ka taa mɔgɔ 800 ma. Wa saba man lam yunbitu minhum ma nisa'i wa amwalihim. Bon, u ye mɔgɔw mina, mɔgɔ minnu barakɔrɔ si ma bɔ, u ye olu bila k'olu mina ka fara musow kan ani nafolo. Kɛlɛcɛ 700 ka taa 800, o bɛɛ fagara. Mɔgɔ minnu ka barakɔrɔ si ma bɔ, u ye olu to yen, olu ma faga, olu ni musow ni nafolow ni denmisɛn fitininw minɛna. O kɛra o cogo la. Wa haja kulluhu muqarraru mufassalu bi adillati wa ahadisihi. Don Kasir ko, a ko ale filɛ ka kuma fɔ tɛ, a ko nin bɛɛ sabatilen de don, a bɛ faranfasilen de don ni a ka dalilaw ye hadisaw kɔnɔ. O basatuhu fi kitabi shirati alladhi afradnahu muajjijan wa basitan walillahi alhamdu minna. Ayiwa, a ko min ale ye kisa in fɛnsɛn yɔrɔ min, ko a ye kitabu min dila a kama, ko sira kitabu, tariku kitabu min a y'a dila a kama, a dɔw bɛ yen a y'o kɛ ka surunya, a dɔw bɛ yen a y'o kɛ ka fɛnsɛn, ko a bɛ sɔrɔ o la, a janya na faranfasilen bɛ sɔrɔ o de la. A ko tanu bɛ Ala ye, fo nansira bɛ Ala ye. Wala n balima, Banu Kurayza ka kibaruya kɛra nin cogo de la. Sɛbɛw an n'u tɛ kelen ye koyi. Ala ko la, olu tɛ sira jalaki la, si ka jalaki. I y'a ye ka kiiri tigɛ e yɛrɛ ka bisi ɲɔgɔn, i ka kali ɲɔgɔn, mɛ diinɛ kama i filɛ ka kiiri tigɛ mɔgɔ 700, 800 ka faga o la, parce que diinɛ ye o de. Lafasali si ma don a dusukun kɔnɔ Ala ka diinɛ. Et puis a ye kiiri min tigɛ fana, a ka bɛn Ala ka kiiri ma, masa min bɛ sankaba 7 sanfɛ. Ciden k'o sabati, i ka kiiri bɛn n'Ala ka kiiri tigɛlen ma, balima. Wali haja qala taala, nin de kosɔn Ala ko wa anzala alladhina jaharuhum, Ala ye mɔgɔw jigin, mɔgɔ minnu ye jamaba in dɛmɛ, ayi awanu ali ahajaba, mɔgɔ minnu ye jamaba in dɛmɛ, wasaaduhum ala harbi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, k'u dɛmɛ ciden kɛlɛli kama, ciden kɛlɛli kan, min ahlil kitab, kitabe dunkɛw la, maana kitabe dunkɛ minnu ye ahajabu dɛmɛ ciden kɛlɛli la, Ala y'u jigin. U jiginna yɔrɔ min, a bɛna fɔ yaani Banu Kurejata min al yahud min bani asibati bani Israila ni min ahlil kitab. Ninnu ye jɔnw ye? Banu Kureja, yahudiyaw de don, min ye bani Israila, olu ka kabila dɔ de don, bani Israila ka kabila dɔ de ni yahudiyaw ye. Kana qad najala aba'uhum hijajan qadiman, o fa kɔrɔw de, o fa dɔ de jiginna Hijaji ka kɔrɔ tama. fi itibai nabi sallallahu fi itibai nabi al-ummi alladhi yajidunahu maktuba indahum fi tawrat wal injil. Yahudiya ninnu olu ka mɔgɔ fɔlɔ dɔw de taara jigin Hijazi, u ye Madina ɲini ka jigin cogo di, o bɛ tariku wɛrɛw kɔnɔ. Yahudiyaw tuma min olu y'a dɔn ko ɛwa Isa kɔfɛ Musa kɔfɛ ko nabi ɲuman laban ko a bɛ na, komi nabi ɲuman laban in ko a bɛ bɔ arabu de la. Bon, ciden bɛ hijira kɛ ka taa dugu min na, a bɛɛ ka taamasiyɛn b'u ka kitabu kɔnɔ. Bon, ko nabi ɲuman laban min bɛ na, a bɛ taa bɔ Hijazi de. Bon, a bɛ hijira kɛ ka taa dugu min na fana, an ka kitabu kɔnɔ yɔrɔ in ka tamaro de ka ca, ka bɛlɛfinma ka ca, ka farafinman ka ca. U y'o dugu ɲini, u y'a sɔrɔ Madina de la. Taamasiyɛn ninnu bɛ Madina de la. U sigira Madina. U sigikun ye mun ye? Ko nabi ɲuman ni ɛwa nabi ɲuman in bɔra najule min ka kibaruya sabulen bɛ olu ka kitabu kɔnɔ Tawurata ni Injila, ko n'a bɔra olu bɛ tugu a kɔ. Falamma jahum ma arafu kafaru bihi. Tuma min fɛn nan'u ma yɛrɛ bɛ min dɔn, u kafiriyana n'a ye. Dɔnnikɛbaaw ko laysa al-khabaru kal muayyanati, ko kibaruya tɛ komi n yɛrɛ ɲɛ y'a ye. Yahudiyaw b'a dɔn ko ciden bɛ bɔ arabu de la ka kɔrɔ, u b'o dɔn dɛ. Mais tuma min ɲa y'a ye a bɔra arabuw la, ɲa y'a ye hasidiya y'u minɛ, hasidiya y'u minɛ, u kafira ni ciden ye. O de y'a to Ala ko tuma min fɛn nan'u ma, u yɛrɛ bɛ min dɔn, kafaru bihi, u kafira n'a ye. Mun na? Aya wɛrɛw y'o fɔ, hasidiya. Fa alayhim lanatullah, Ala ka danga b'u kan. Qawluhu ta'ala min sayasihim yani husunihim. Sayasi ye mun ye? Tangana, u ka tanganaw kɔnɔ. Wa minhum summiyati sayasi al-baqar wa hiya qurunuha. Nin de kosɔn arabu u ye misi gerenw, misi a gerenw u y'u wele ko sayasi. Mun na? Li'annaha ala shay fiha, parce que misi yɔrɔ min kɔrɔtalen don a farikolo la, a gerenw de don. Ani fana ni ko fɛn min ko a bɛ bin a kan, a b'a ɲɔni n'a gerenw de. Donc sayasi kɔrɔ ye de kogo ja. Kogo jan kɔrɔ ye mun ye fana? Ni mɔgɔ tɛ se ka yɛlɛ a kan, ni fɛn jugu min bɛ na e ma k'a don i n'a cɛ. Sayasi kɔrɔ o de ye tangana. Wakajafa fi qulubihim ru'ba, wagati sera de fɛn a ka ja dɛ, mais n'a ma dafa fana bi, m'a dɔn fo sunkalo kɔfɛ dɔrɔsi wɛrɛ tɛ dɛ, an b'a continuer de. Wakajafa fi qulubihim ru'ba, Ala ye jatigɛ a y'o fili u dusukun kɔnɔ. Ru'ba jatigɛ, wa huwa al-khawf. Ru'ba ye mun ye? Siranya. Li'annahum kanu mala'u al-musrikina mala'u al-musrikina ala harbi nabi sallallahu alaihi wasallam, parce que olu ye musriku dɛmɛ ciden kɛlɛli la. Ala ka tanu n'a kisi b'a kan. Wa laysa man ya'lamu kaman la ya'lamu. Mɔgɔ min e bɛ fɛn dɔn ani mɔgɔ min tɛ fɛn dɔn, o tɛ kelen ye dɛ. Aw ye yahudiyaw ye, aw bɛ ciden dɔ cɔ, aw b'a dɔn ka tɛmɛ musirikuw kan. E min bɛ fɛn dɔn, ni e sagira k'o kɛ ani min t'a dɔn a y'a kɛ, aw ye kelen ye. Wa aqafu lmuslimina wa ramaw qatlahum liyu'addu fi dunya. Awa wa aqafu lmuslimina, Banu Qurayza u ye silamɛw lasira. Wa ramaw qatlahum, u ye silamɛw fagali laɲini. Liyu'addu fi dunya, pour olu ka kɔrɔta ni bonya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Fa ankasa alayhim alhalu, ko kɛra kɔntɛrɛw kan. Wa anqalaba alfalu, olu ye min ɲini ale a yɛlɛmana u kan. Istamara almusrikuna fafaju bisafqati almakhbuni insimara. Ha, o tɛ insimara almusrikuna, silam ayiwa musriku taara fafaju bisafqati almakhbuni. Ayiwa u ni fɛɛrɛ pɛrɛdi kɛra fɛɛrɛ min ye, u ye fɛɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ min ni pɛrɛdi kɛra la u bolo, u pɛrɛdila. Fa kamara mudi ijja u jillu, komi olu y'a laɲini u ka bonya sɔrɔ, u ka kɔrɔta, u dɔgɔyara. Wa aradu istinsala almuslimina fa ususilu, olu y'a ɲini u ka silamɛw ba, olu de banna. O y'a laɲini u ka silamɛw de ban ka bɔ diɲɛ kɔnɔ, olu de banni labannaw de la, olu de banna ka bɔ dugukolo kan. Udifa ila zalika sakawatul akhirati, ayiwa ka fara o kan fana u ka diɲɛ u k'u ban diɲɛ kɔnɔ, ka fara o kan fana lahara kunnagoya fana faral'o kan. Fasaratil jumlatu anna hadihi hiya safqatul khashiratu, ni jumla min filɛ nin ye ko labanna k'a fɔ min ye yahudiyaw ye k'u ye sanni feere sɔrɔ fa ni sanni feere min ni pɛrɛdira la. Walihada qala taala, nin de kosɔn Ala ko masa min kɔrɔtalen don, fariqa taqtuluna wa tasiruna fariqa. Banu Kɔrɔja ka jama dɔw bɛ a b'a kɛ k'olu faga, jama dɔw bɛ a b'a kɛ k'olu minɛ. Falladhina qutilu humul muqatilatu, u ye minnu faga o ye kɛlɛcɛw ye, mɔgɔ minnu bɛ se kɛlɛ la olu fagara. Wal asra'u wa asra'u wa usra'uhum al asaqir wan nisa'u, mɔgɔ minalenw kɛra jɔnw ye? U ka denmisɛn fitininw n'u ka musow, olu minana. Ani atiyata al-Khurji, hadisa nana ka bɔ atiyata al-Khurji ma, qala urditu ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawma qurayjatan fasakku fiya, ko u ye ale yira ciden na, a Banu Qurayja dɔn ciden sikka kɛra ale la, yala nin balikuyara nin ma balikuya, kan ka faga man ka faga, sikka kɛra o la. Fa amara bin nabi sallallahu alaihi wasallam an yanzuru hal anbatu ba'du, o ciden y'u yamaruya k'u k'ale lajɛ, est-ce que ale ka barakurusi bɔra fɔlɔ, k'u ka lajɛ. Fa najaru, u ye ale lajɛ, falamu yajiduni anbatu, u m'a sɔrɔ anbatu ba'du, u y'a sɔrɔ ale ka barakurusi ma bɔ. Fa qalla anni wal haqani bisabi, ciden ko k'ale bila, ko ale bilala, u taara ale fara mɔgɔ minalenw kan. Atiyatul Khurji. Wa qawluhu ta'ala, ni Ala ko masa min kɔrɔtalen don, wa wurasakum aradahum wa diyarahum wa amwalahum, Ala y'u u ka dugukolow tiɲɛ di aw ma, a y'u ka dugukolo tiɲɛ di aw ma, an'u ka sow an'u ka nafolo, ay jalaha lakum min qatlikum lahum, Ala ye ninnu kɛ aw y'a ka fagali kosɔn, u fagali kosɔn aw bolo. Tuma min a y'u faga, u dugukolo, u sow, u musow, a y'a Ala y'u tiɲɛ di aw silamɛw ma. Wa arada lam tatawuha, dugukolo wɛrɛ bɛ Ala y'o tiɲɛ di aw silamɛw ma, mais an m'o sɔrɔ fɔlɔ dɛ, a bɛ n'o sɔrɔ. Qila Khaybara, dɔw ko o dugukolo ye Khaybara ye, wa qila Makkata, dɔw ko o ye Makka ye. Arawahu Malik ani Jayd ibn Aslama, Malik y'a a fula ka bɔ Jayd ibn Aslama ma. Wa qila Farisan wa Uruma, dɔw ko Farisa ni Uruma. Wa qala Ibn Jarir yazuju an yakuna al-jami'un muradu, Ibn Jarir ko a ko laɲini bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye, dugukolo wɛrɛw tiɲɛ dira aw ma, mais a ma olu sɔrɔ fɔlɔ dɛ, mais aw bɛn'u sɔrɔ. Kayibara b'o la, Makka b'o la, Farisi b'o la, Urumi b'o la, silamɛw nana nin bɛɛ sɔrɔ. Ibn Jarir ko a bɛ se ka kɛ nin bɛɛ. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadir, ewa Ala bɛ se fɛn bɛɛ la. Han, ewa fɛn a ka ja dɛ, han an ka jɔ. Wani Alqamata ibn Waqas qala akhbaratani Aisha radiyallahu anha, karisa mina Alqamata ma, a ko Aisha ale an ba Aisha ale an ba Aisha ya ale kibari, Ala ka jɛ ka bɔ a ma. Qalat kharajtu yawm al-khandaq awqufu an-nas fasamitu wa'ida li ardi warai, a ko ko ale bɔra khandaq don, an ba Aisha ko ale bɔra khandaq don, aqfu an-nasa, ko ni ale b'a kɛ ka mɔgɔ nɔ mina ka taa. Fasamitu wa'ida li ardi warai, ko ale ye dugukolo ewa mɔgɔ taama kan dugukolo a y'o mɛn, dugukolo tanka a y'o mɛn a kɔfɛ. Fayija ana bi Sadi ibn Mu'aj radiyallahu anhu, ko ale b'o min kala y'a sɔrɔ o ye Sadi ibn Mu'aj de ye. Wa maahu ibn akhihi al-Haris ibn Aus yahmiluhu majinnahu, ko ale ye a sɔrɔ Sadu de don, a balimakɛ faralen b'a ka Haris ibn Aus, a ka fet kɔtɔrɔ, a ka kɔtɔrɔ b'a bolo, maana n'u bɛ ewa biɲɛ kunbɛn ni min ye. Qalat fajalasitu ila al-ardi, an Aïsatu ko ko ale sigira ka taa dugukolo ma. Fa marra Sadu radiyallahu anhu wa alayhi dir'u min hadidi, ko Sadu tɛmɛna ale la, nɛgɛ doroki dɔ b'a kan na. Qad kharajat minhu atrafuhu, min ye a y'a bolow bɔ nɛgɛ doroki n tɛgɛw fɛ. Fa ana ataqawafu ala atrafihi, ko ale siralen tun bɛ a y'a ka fa minnu bɔ ni nɛgɛ doroki yɔrɔ ye, ale siralen tun bɛ olu kɔrɔ. Atrafi Sadi, Sadi ka ewa ewa bo ewa fa minnu bɔra ni nɛgɛ doroki ye, a siralen b'u kɔrɔ. Qalat wa kana Sa'adu radiyallahu anhu min a'jami nasi wa atwalihum. An Aïsatu ko Sadu fana tun kɛra mɔgɔ ye, mɔgɔ belebeleba de don, a ka jan fana. Fa marra wa huwa yartajizu, ko Sadu tɛmɛna ale kan, a b'a kɛ ka ewa ewa bayituw kɛ. O yaqul, a b'a fɔ: laynta qalilan yushhadu alhayjan hamulan ma ahsana limauta ijahana li ajal. Ko Sadu b'a kɛ kan nin fɔ. Qalat, an Aïsatu ko: faqumtu faqtahamtu hadiqata fayja fi nafar min almuslimina. Wagati y'an sɔrɔ kosɛbɛ, an bɛ se ka jɔ, a tɛ se ka ba koyi. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أحزاب آية 26. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا، وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي